Conseil ministre minnu ni ale baaraw bolodala arabadon bɛnna janvier kalo tile 18 ma san 2023 a bɛ fɔ min ma ko session baaraw daminɛ la mun bɛ tali kɛ jamana ɲɛmaa la colonel Asimi Goita baaraw bilala ale ka hukumu kɔnɔna la a y'a ka nisɔndiya ani a ka wasa jira ka ɲɛsin jamanadenw bɛɛ lajɛlen ma ka jira k'a fɔ don bɛ tali kɛ dɔnniinaw fɔ ma ko 14 janvier journée nationale la souveraineté retrouvée bɛ ka fɔ Mali sere naani bɛɛ lajɛlen na a don kɔni ɲɛnamaya la ka jira k'a fɔ k'a daminɛ mun bɛ tali kɛ wa janvier kalo tile 13 14 ka taa a kuncɛ 15 la san 2023 wa baaraw kɔni bolodala yɔrɔ caman la misaliya la jɔnjɔn yɛlɛli n'u bɛ tali kɛ drapeau yɛlɛ la o baaraw kɛla Bamakɔ a n'a nɔgadugu caman la mun bɛ tali kɛ wa an ka ministres caman n'u bɛ tali kɛ ministre de la refondation i bɛ k'a fɔ a yɛrɛ ye wulikajɔ fana kɛ an ka jamana a jabaranin ba n'o fɔ ma ko radio télévision national office radio et télévision du Mali ORTM a yɛrɛ ye wa kumakan dɔ o lase jamana ɲɛmaa yɛrɛ tɔgɔ la ani jamanadenw bɛɛ ka ɲɛsiw ma ka sanga ni don kofɔlen ma an ka ministre bɛ tali kɛ an ka diinɛ koɲɛw ale n'an ka wa taabolo o bɛ o koɲɛw ɲɛnabɔli kama ale yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ ka se ka caman cɛsiri caman kɛ nin ko in bɛ se ka sabati cogo minnu la o ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ jolidi baaraw la olu fana kɛla dɔgɔtɔrɔso caman la ka bɔ yen nɔ mun bɛ tali kɛ sigikafɔ ani babu caman la kɛrɛn la an ka sanfɛ kalanso la olu fana ɲɛnamaya la nin don in kama jamana ɲɛmaa fana a ka wulikajɔ hukumu kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ an ka jamana premier ministre fana la ani ministre wɔɔrɔ olu bɛ tali kɛ sanfɛ kalanso ministre la o ye wulikajɔ fana kɛ ka taa Segu kaw fɛ yen nɔ ka baara caman timɛ yen nɔ a bɛ fɔ fɛn min ma ko conférence cadre bɛ nanzarakan ani an ka bamanankan olu fana sela ka timɛ jamana région caman la ka taa se an ka kɛrɛfɛ jamana dɔw yɛrɛ ma mun y'a ta k'a lajɛ ni a kun bilalen bɛ an ka wa ministre dɔw fana o ka an ka ministre dɔw ka hukumu kɔnɔna la ka jira k'a fɔ a fɔ ma ko représentation diplomatique et consulaire o yɔrɔ ninnu la kɛrɛn la Côte d'Ivoire jamana Sénégal jamana Maroc jamana ka taa se Algérie jamana ma o baara o timɛla yen nɔ kɛrɛn la an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ farakolo ɲɛnajɛ o ko ma a bɛ fɔ ma ko ministre des sports o bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan k'i b'a ye k'a fɔ don in n'o tala 14 janvier la 2023 a don in a ɲɛnamaya kosɛbɛ Mali seleke naani bɛɛ lajɛlen fana la wa mun bɛ tali kɛ fana kɔlɔsiliw la k'i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ kɔni sela ka boloda laɲini fɛn fɛn tun bɛ a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ baasi wɛrɛ ma se ka bɔ a la o fana kɔlɔsi la o de hukumu kɔnɔna la ko jamana ɲɛmaa n'u tali kɛ colonel Asimi Goita la a y'a ka nisɔndiya ani a ka wasa fana jira k'a fɔ ko nin fɛn kɛla ministre fɛ a baara ɲɛna kosɛbɛ a ye foli ani waliɲumandɔ kɔni kɛrɛnkɛrɛn an ka ministre a fɔ ma ko premier ministre ministre d'État wa ministre de l'administration territoriale décentralisation bɛɛ k'a fɔ ani jamana gouvernement membre bɛɛ lajɛlen a ye waliɲumandɔ kɔni bila ka taa se Mali kɔnɔ ka taa se Mali kɔkan ma fɛn fɛn ye wulikajɔ kɛ ka se ka i sen don ko in na ka a diya fɛn fɛn yɛrɛ fana sela ka to yɔrɔ jan ka dogodo kɛ k'u ka ɲinɛ yɔrɔ fana kɛ ko a bɛ foli ani waliɲumandɔ fana bila ka taa o bɛɛ lajɛlen fana ma nin don in ko i b'a ye k'a fɔ maliyɛndenw y'u ka fasoden ɲumanya u ka kanu fana jira ka ɲɛsin wa gɛlɛya mun tala ka anw sɛgɛrɛ san 2022 janvier kalo tile 14 k'i b'a ye k'a fɔ ka ɲagiliw ta ka an ɲɛsin anw ma ɲagili minnu ni sariya yɛrɛ ma a jɛni a ye bunadamadenya yɛrɛ se ka sɔn an ma mun kɛla UEMOA ale ni CEDEAO jamana o fɛ Bamakɔ janvier kalo tile 18 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛn o la